Ngana no kinya garamasa Hasani komba na mani haridaki kotamama Jaspo Vision tokola BKS Production tokola ani Sirifla TV moko ka bolo di jogoma ani rubrique culturelle ta ko fra anga Sankura 2026 ka invité folo ka émission kononana anyan kambo artiste belebele bamma no e nankuli nena aw anga jeka nanu lajenyo Sorola, pembe sorola, ne kera suma sidi ala. Jababina mungelenge, cheba kilinda mina mungelenge. Jama jababina mungelenge, ayena me. Jababina mungelenge, cheba miri bali bena mungelenge. Abida shuba balila, shuba yalala, nyamoni ashiri juguni jenyo bonjugu de dona chabayina, ajeduna. Mana na dozo, ne mana kuma kelembo, okuma bechaya, ifaranela, monoka, ikakuma kacha, ikawonaro. Baba,
kɔɲɔ muso ma ɲanidenw ta bi kɛ kɔɲɔmuɲu ye sunbe kuma belebeleba bɛ tale ka fumalika bɔngaso sunguruba kawaso wayi ne fa cɛba ka furu man di a bira nɔgɔ wayi ne ba cɛba ka furu man di a bira tiɲɛ Nankuli bismillah. Sa, Kulubali. c'est An y'i wele Diaspora Vision tɔgɔ la. BKS Production. Ani Sirifila TV ka bolo di ɲɔgɔn ma. An ka émission Diaspora Vision kɛnɛ kan. An ka san 2026 invité fɔlɔ. N'o ye monsieur Seydou Malen ye. Donc an ye rubrique culturelle fara kan. Donc an fana y'an da kan kɔnɔna mili. An ka artiste invité le. O bɛnna e Nankulu de ma. An y'i wele i nana an ka wele jaabi. A diyara n ye kojugu. I bisimila i Kulubali. ça, c'est Monsieur aw ni ce. Kulubali. An b'a fɔ fɔlɔ ko salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Waalaikum salam. Nin kɛnɛ in kan ne b'a fɔ ko nin ye ɲɔgɔn kanu kɛnɛ dɔ ye. Tiɲɛ don. Alhamdulilahi rabil alamina. An bɛ Ala tanu ka Alakira tanu Kulubali. k'an bɔkolow tanu Tiɲɛ don. ka baara kɛ ɲɔgɔnw tanu. Kulubali. N ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye diɲɛ n'a lamini bɛɛ. Kulubali. Ne ka foli bɛ bɛɛ ye. Awɔ a diyara n ye fana. Kulubali a diyara n yɛrɛ ye. N'a ye n wele kuma o kuma ne bɛ aw ka bila la. Alhamdulillah. Parce que adamaden n'a t'i fɛ a t'i wele. Tiɲɛ don. Ko ɲɛ b'a jugu tagama mɛ sen t'a jugu tagama. Tiɲɛ don. O yɔrɔ la n b'aw fo k'aw ko ɲuman dɔn. Nankulu. Nanu. Ne bɛ fɛ ka dɔn Nanu yɛrɛ ye jɔn ye. Nanu yɛrɛ de ye Nanu ye. Ndesanni. N bɛ tila k'a sigi a kan. Nanu tɛ Nanu ye dɛ, Nanu kanubagaw de ye Nanu ye. O ye tiɲɛ. Kabi 94 Nanu. 2026 Nanu. Kosɛbɛ. O tɛ Nanu ye tugu dɛ. Tiɲɛ don. O tɛ ne ka Nanu ye. O ye jama ka Nanu de ye. Tiɲɛ don. O ye ne ka public ka Nanu de ye. Diɲɛ n'a lamini Nanu de y'o ye. Tiɲɛ don. Parce que olu de hakili bi to ne na. Nanunkulu i bɛ min? Nanunkulu i ye dɔnkilida dabila wa? Tiɲɛ don. A ka d'an ye Nanunkulu i ka dɔnkilida, a ka d'an ye an k'i ye kɛnɛw kan. Tiɲɛ don. Donc Nanu ye Nanu ye dɛ. Mais public in ka Nanu de don. O ye tiɲɛ ye. Diaspora ka Nanu de don. Tiɲɛ don. N bɛ diɲɛ n'a lamini bɛɛ fo nin yɔrɔ la. K'an faso fo nin yɔrɔ la. Sɛgɛnbali ɲinɛnbaliw n bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ la. K'an kanubaga cɛman n'a musoman, denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba. I b'a sɔrɔ den caman bɛ yen nɔ. O wolola ko in kɔnɔ, o mani y'u ɲɛ la mais u bɛ n tɔgɔ mɛn. Tiɲɛ don. Ni tɔgɔ nin ni a tɛ fɔ a tɛ mɛn. Donc minnu b'a fɔ olu de ye Nanu ye. Tiɲɛ don. Kulubali. O diyara ne ye kojugu. Nanu. Anw kun fama ni e ma. Kudi baasi kɔni tɛ. Mun de y'anw fama e ma? I yɛrɛ ɲuman na i kanubagaw. Mun de y'an fama e ma? N b'o yɔrɔ jaabi. Tagama ma nɔgɔ. O ye tiɲɛ ye. Mais ne b'a fɔ n ko kabi tagama tɛ. Ne tɛ écran kan. Tiɲɛ don. Parce que ne ye min kɛ Mali yɛrɛ la. Ka sɔrɔ n tɛ écran kan bɛrɛ ta jɛ san 10. Tiɲɛ don. 2002 de kan na. A wajibiyara an bɛɛ kan. An bɛɛ ka ye o la. Tiɲɛ don. Sinon ne ye écran bila. M'a bila juguman na dɛ.
diɲɛ kow ye dakan de ye. tiɲɛ don. Adamaden n'i ko k'i bɛ ko o ko k'i b'a karaba ka sɔrɔ o ti e ka taalan ye i bolo b'a bɛɛ jɛ. tiɲɛ don. Parce que Ala ye baara min kɛ ni dakan ye faso ko tɛ baso ko tɛ cɛso ko tɛ. tiɲɛ don. Wallahi dakan don. Juguman tɛ baara jugu tɛ. Mais faso ma ne permettre baso ma me permettre cɛso ma ne permettre. tiɲɛ don. Ne bi baara kɛ ka bɛn ni nin bɛɛ sago de ye. N'u ko n ka da ɲa n bi da ɲe de. tiɲɛ don. N'u ko n ka taga yan n bɛ taga ye. tiɲɛ don. O de ye ne ka baara yɛrɛ sumaya ka ne yɛrɛ mabɔ baara yɛrɛ kɔnɔna na mara n'a cogo de y'a kɛ. tiɲɛ don. Kulubali. N b'o de kɔnɔ i mana diɲɛ yala cogo o cogo la ni ne taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ne bɛ yen de mais ne hakili tɛ yen. tiɲɛ don. toujours ne bɛ taama so saba de nɔfɛ. tiɲɛ don. N m'a fɔ ko n tɛ dɔnkili da dɛ n bɛ dɔnkili da mais a cogoya de ni dɔnkilidala bɛɛ ka cogoya tɛ kelen ye. O de ye n tunu. o ye tiɲɛ ye. O de ye n fama. d'accord. o faamuyala. Nanu mɛ ne bɛ fɛ k'a dɔn an ɲɛ famani ma i tununa mais ani ye dɔnkilida dabila yɔrɔw tɛ kelen ye. Nanu bɛ dɔnkili da. Nanu bɛ dɔnkili da mais ne ti an ka milieu de kɔnɔ kosɛbɛ. merci. parce que baara in na fɛn dɔw gɛlɛyara ne ma minnu y'a gɛlɛya ma n'a tigiw tun bɛ yen n bɛ bɔ a kɔfɛ n bɛ fɛn kɛ min ka juguya ye mais o tɛ yen bilen. o kɔ ka gɛlɛn ma n'u ɲɛna ye o ye yɛrɛ yira ye. o ye tiɲɛ. o man di n ye. o de la n bɛ baara min na ne yɛrɛ bɛ taa baarakɛyɔrɔ la ka ban n tɛ mɔgɔ bila ka filmer o ye tiɲɛ. k'a yira. tiɲɛ don. ne farajɛw bɛ baara kɛ kosɛbɛ. n bɛ tournéw kɛ mais k'a yira o de man di n ye. nka o tɛ n bali n ka ménage la dɛ. o ye tiɲɛ. i kɔnna ne ma de ne natɔ don. Kubayi. ni taara dakan in kɛ awɔ. ne nana o kumana fɛ fɛn min ye diɲɛlatigɛ fana ta sira ye a bɛɛ y'a taabolo dɔ ye donc n bɛ o fana kɛ quoi. d'accord. parce que o de bɛnnen don ma kosɛbɛ kosɛbɛ. o ye tiɲɛ. Nanu b'a ka contrat kɛ a b'a ka tournéw kɛ mais Nanu tɛ yɛrɛ yiraba la ni ne y'a faamuya Nanukulu bɛ fɛ k'o de fɔ tiɲɛ wa nkalon. awɔ n bɛ fɛ k'o de fɔ. Kulubali o diyara n ye kojugu. sinon décembre kalo k'a daminɛ le 8 fo ka taa se le 19 ma ne tun bɛ fɛn dɔw la. ne tun bɛ tournée la. alhamdulilayi. ne bɛ fɛn dɔw la. awɔ. Kulubali. mais ne ta ninnu bila man di réseau a tɛ bila réseau kan. i bɛ faransi a bɛ wagatinin bɔ. furu de ye Nanu lase yan wa ou bien contrat de ye Nanu lase yan. alhamdulilayi rabbil alamina. Kulubali. an b'a la tanu. o yɔrɔ in de la dakan ye tiɲɛ ye. tiɲɛ don. Ala ye opportunité fɛn o fɛn di ne ma masaw tɛ baara la baso tɛ baara la cɛso t'a la mais Ala ye opportunité fɛn o fɛn di ne ma Ala y'a bɛɛ sababu bɔ dɔnkilida de la. ne sɔnna dakan ma. o ye tiɲɛ. ne nana dɔnkilida de la yan k'a ta 94 ma fo kana se 2002 dɔnkilida de ye ne lase diɲɛ yɔrɔ bɛɛ. o dɔnkilida min nana ni ye 2002 ko su bi taa ka min sɔrɔ a ɲɛ a t'o dɔn mais a bi bɔ ka min to a kɔ a b'o dɔn. tiɲɛ don. ne bɛ na don min na 2002 a bɛ hakɛ to kuma n'a fɔ cogo la n bɛ état de grossesse de la n nana concert de la o bɛ kɛ don min na a ma nɔgɔn promoteur ka wuli ka taa
Afrique ka taa dɔnkilidala kɔnɔma ta ka na n'a ye. Tiɲɛ don. Nin yɔrɔ la n bɛ Adama Jabati fo. O ko n bɛna ka na ale ka concert kɛ. Ni n tilara concert la yɔrɔ min na ko n ka taa jiginiyɔrɔ la. N nana o de la. N y'a ɲini masaw fɛ. K'a ɲini furuyɔrɔ fɛ. Ne nana a bɛ yafa n ma. N b'a fɛ ka wagati kɛ yan parce que ne ka dɔnkilida waati don. Ne ta tɛ continuer bilen ye. Bon fɛn wɛrɛ tɛ n bolo k'a fɔ ko n bɛ min kɛ nin waati kɔnɔ. Ala bɛ se ka na ni fɛn wɛrɛ yɛlɛma masa don. O ye tiɲɛ. Sinon ne yɛrɛ tellement tɔɔrɔla baara in yɛrɛ la. Ne ye wulili min kɛ dugutila fɛ n bɛ seli n ko ni Ala ni fɛn wɛrɛ b'i bolo min tɛ dɔnkilida ye k'a di ne ma. O di yan dɛ. Dɔnkilida in ka dabila dɛ. Ni ne y'o jɔ ko 2 kɛ k'o tugu ɲɔgɔn na waati o waati. Concert bɛ suruntu kan i b'a fɔ ko mɔgɔw ɲɛsinna ne ma. Allahu akbar. Donc o baara in de ye ne lase yan. N sera yan fana. N nana n ye n ka concert kɛ. Concert banna. N y'a ɲini Adama fɛ. N bɛ to yan. Ne tora yan nɔ. N ye fɛn dɔ fɔ sisan n ko su bɛ taa min sɔrɔ n y'a t'o dɔn. Kosɛbɛ. Min b'a kɔ a b'o de dɔn. O de kosɔn n ko n bɛ to yan. N bɛ dɔ kɛ. Mais hali o dɔ kɛ kɔnɔ n nata b'a kan de n ko ni n nana ni n ye baara kɛ yan dɔnkilida bɛ bila. Ala ma sɔn. Ala ma sɔn. Kulubali. Donc o de la ne sigira yan. N ma sigi yan kɔni bilen dɔnkilida de ye n lase yan mais n ma sigi yan o bolo kan bilen. Ne sigira yan baara bolo kan. Dɔnkili bolo kan. A diyara ne ye kojugu. Nanu kɔni sigira yan nɔ i bɛ dɔnkilida bolo ma mais bɛɛ b'a dɔn ko yan ye tubabuw ka jamana ye. Nanu bɛ tubabu baara la wali nanu tɛ tubabu baara la? Se n bɛ tubabu baara la. Parce que ko n'i donna dugu kɔnɔ n'i taara sɔrɔ u bɛ suruku kasi la n'i ye ba kasi kɛ nama b'i dun. Tiɲɛ don. Ne nana ka na minnu sɔrɔ baara la yan ne ma fisa o ye o. Ayi. Dɔnkilida tɛ mɔgɔ ba i yɛrɛ la. O ye tiɲɛ ye. I bɛ dɔnkili da minnu bɛ fɛn d'i ma u bɛ baara de kɛ k'a ɲini. Kosɛbɛ. Wa ne ye hɔrɔnden de ye. N bɛ kala da ɲamakalaw kan. Dɔnkilida ye nɛnkun garijɛgɛ de ye n'o tɛ ne ma wajibi tɛ. Tiɲɛ don. Ne mana taa yɔrɔ o yɔrɔ la ni baara bɛ yen n'a bɛ kɛ fɛn bɛ sɔrɔ min tɛ sɔrɔ ni manamana ko ye ne b'o pere. Nanu ne bɛ fɛ k'e ɲininka e bɛ se ka conseil jumɛn di an ka artiste denmisɛnninw minnu ni tɔgɔ bɛ ka wuli n'u nana Europe k'u t'u ka tɔgɔ 12 fili la n'u nana Europe u ka sigi yan de wa wali u ka segin de e bɛ se ka conseil jumɛn d'u ma? N bɛ conseil min d'u ma. Awɔ. Artistiquement yan t'an sigiyɔrɔ ye. Alhamdulillah. Aller retour de b'a diya. Yan t'an sigiyɔrɔ ye. Parce que i mana na yan cogo cogo la n'i nana ni fɛn wɛrɛ t'i kunkolo la ko fɔ n ka dɔnkili de da. Ne m'a fɔ k'i t'i ɲɛ sɔrɔ a la dɛ. Awɔ. I bɛ ɲɛ sɔrɔ a la mais a ma nɔgɔn. Tiɲɛ don. Ne bɛ fɛ ka to yen i bɛ baara fara i boloda la. Tiɲɛ don. Baara kɛ faransiya o tɛ mɔgɔ kɛ mɔgɔ lankolon ye o. Ayi abadalizi. O t'i bɔ i ka artisiya la o. Ba tɔgɔ t'i bɔ a golo la o. Ayi. Mais k'a fɔ de ko n tɛ foyi wɛrɛ kɛ ko ni dɔnkilida tɛ e ka taa so. N bɛ min fɔ artisiw ye n bɛ min fɔ bɛɛ ye mais ne ta bɛ artisi kunda n bɛ min fɔ artisiw ye an ka ɲɔgɔn minɛ. Tiɲɛ don. An ka kɛ kelen ye an kana moke ɲɔgɔn na an kana moke ɲɔgɔn na an ka bɛn. Tiɲɛ don. An ka kɛ kelen ye ne b'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ye kɔnɔkulu jɛlen de wuli ka di. O ye tan ye o ye tan ye. Hakɛto bɛ kuma in ka so de la rasul. Salim Kulubali. Bilara maa o maa la kuma in na i bɛ yafa ma ala ni kira kama. Kulubali ma bila mɔgɔ la. Ko mɔgɔ bɛ kɔrɔya i fa ye i bɛ kɔrɔya i ba ye mais i tɛ kɔrɔya n'i kɔrɔ ye. O ye tiɲɛ ye. Min kun bɔra i ɲɛ fiɲɛ la o ka kɔrɔ i ye. Tiɲɛ don. A b'i n'a fɔ o de bɛ ka manquer dɔɔni. Tiɲɛ don. Baara in kɔnɔna na fɔlɔ fɔlɔ n'an tagara dɔnkilidayɔrɔ la
ma o ma n'a kɔni ɲɛ dɔnkilida la a sera o a ma se o ale bɛ ɲɛ de tiɲɛ don i b'a bonya ɲamakaladen hali n'a wolola bi ale siya de don tiɲɛ don i b'a bonya ale siya de don e donna la de i y'a ye de a jari ye i donna la tiɲɛ don i kan ka o bonya nin ye tiɲɛ ye dɛ k'o min ji sigi n kɛra dɔnkilidala ye ani n kɛra ɲamakaladen ye kelen tɛ dɛ o ye tiɲɛ n b'o fɔ k'o gɛlɛya an ka génération n'an dɔgɔninw ye an k'a ɲini an ka bonya nati an ka baaraw kɔnɔ an ka jɔnmaya dabila tiɲɛ don an ka ɲɔgɔnna gosi dabila tiɲɛ don parce que baara in yɛrɛ gɛlɛya yɔrɔ de ye ɲɔgɔnna gosi ye tiɲɛ don Mancini naamu i bɛ mɔgɔ min ye bi k'a bɛ dɔnkilida la n'i b'i sigi ka yɛlɛ a ma k'a ka dɔnkili man di k'a tɛ se dɔnkilida la tiɲɛ don walahi a bɛ sɛgɛn min kɛ o nɔfɛ ala de b'a dɔn tiɲɛ don hali n'i m'a dɛmɛ kana lagosi o ye tiɲɛ an ka lagosi dabila lagosi de kɛlen don anw ka génération ni anw kɔ dɔgɔw ka fierté o dun man ɲi o man ɲi kelen n bɛ min fɔ ka fara a kan Mancini an ka janfa bila tiɲɛ don an ka janfa bila janfa de ye farafinna ci tiɲɛ don kabi kunu fo bi n'an sera ka janfa k'a bila walahi an bɛ taa ɲɛ tiɲɛ don ne siranna fɛn o fɛn ye diɲɛlatigɛ la n siranna fɛn o fɛn ye ne siranna janfa ɲɛ tiɲɛ don janfa man ɲi Kulibali fɛn bɛɛ bɛ janfa kɔnɔ o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ anw ka baara in janfa ka bon kojugu kosɛbɛ kosɛbɛ o ti kɔrɔtɔ i ma fo i ka fɛn dɔ dilan wali i ka ɲɛ sɔrɔ ko dɔ la n'i ye ɲɛ sɔrɔ i ni min jɛra k'a kɛ o de b'i janfa tiɲɛ don an ka janfa bila kuma de don a ti bila de mais da bɛ s'a ma o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ anw kɔdɔgɔw anw ka génération n'aw sera k'an jija ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye an fana ta fan bɛ Mali la tiɲɛ don artistes ta fan bɛ Mali la fan belebeleba tiɲɛ don mais n'an ma bɛn don a tɛ ɲɛnabɔ dɛ ne ko pɛrɛnna basa bɛ don a bɛ don a bɛ don n bɛ min fɔ artistes ye n bɛ min fɔ bɛɛ ye mais ne ta bɛ artiste kunda n bɛ min fɔ artistes ye an ka ɲɔgɔn minɛ ne b'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ye kɔnɔkulu jɛlen de wuli ka di o ye tan ye o ye tan ye to bɛ kuma in ka sɔrɔ ala rasul Salemu Kulibali bilara maa o maa la kuma in i bɛ yafa ma ni ɲininkali in jaabi diyara n ye kojugu donc n bɛ sira d'i ma i k'i ka morceau
me come sudi tage dore ibatili joga tana mani mundunu burusili menu sudi kana